الحمد لله رب العالمين يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى وأدوا زكاة أموالكم، فإن الزكاة قرينة الصلاة في كتاب الله. من جحد وجوبها كفر، ومن منعها بخلا وتهاونا فسق، ومن أداها معتقدا وجوبها راجيا ثوابها فليبشر بالخير الكثير والخلف العاجل والبركة في الدنيا والآخرة. قال الله تبارك وتعالى: وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. وقال تعالى: مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. أبا ألفك تنك ولمن دونك على بركة. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله. أنت كما أثنيت على نفسك جل وجهك وعز جاهك، تفعل ما تشاء بقدرتك وتحكم ما تريد بعزتك. يا نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله بجميع محامد الله ما علمنا منها وما لم نعلم، على جميع نعم الله ما علمنا منها وما لم نعلم. الحمد لله رب العالمين. تنبى عليه دافع بيتكيدو يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر. على بقرسك فرم باي نمام ياجا يا ربي على كقرسك من دي أما نيغا كورو كاتشوري كجليا ماكا نمام ياجا يا ربي على كبودا كان على كان كشي قرسك جليا ما على ميموك إنه وعلي كان بعباده خبيرا بصيرا. على كبار يا بناك جوني أن يبولا على دبادنا من كان له حكمة في كل شيء. كوندو بعلى بولو فبلا أيا كوندو أما كوندو بعلى بولو فبلا أي فدو كونفو أي رحمة منه وفضلا أفدو بي وكوندي فيه إبي لمانيا نوي تي على كبار يدو بي abulu fo ata kun fo don bo ko ni anya barlani mi ya kundon ima kundon ma alaina illa at-taslim fo itaw ma kan radi alaka kirima ala de famay abaka jontu ya don abe garske fere mai ni mamiya ja ni nga kuru mama ni mamiya ja abe sheria wa alaka kiliban yaka an yoro mana ben fe ma aflala ita ferembeo ita kurumbeo ala fuika tanu ka wali mandon ka barkada abishiria kurokureya wa ala inga kilibaji yaka wahdahu ala kilindu la sharika la farangati alala lahu almulku maraya ala tay masaya tay wa lahu alhamdu tanubi alay ala ni tanukamu ngaka وهو على كل شيء قدير. الله تعالى دي سيكوبلا
وكوكا شيريا كروكرويا الكرا كاتشينيا صلى الله عليه وآله وسلم كاكشين ما تشاما إن على فاكو جيد على كرا كان كرا سمو صلى الله عليه وآله وسلم أنا على كرا كصحابه أنا ما هو ما سونا كتقارن في تشينغا فكتا سيدو كل ملي كلمة وقاي ويلي لك غرب لنداء التقوى اتقوا الله إسرائيل وأدوا زكاة أموالكم أكاكا نفلو جغبو أكاكا نفلو جغبو فإن الزكاة قرينة الصلاة في كتاب الله إكادو جغا ويه سلف لاني يودي يه أتاما يودو النورم على كتابكم أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة أقام الصلاة وآتى الزكاة يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أبن نجون نندل القرآن كنو كشايا لا تو دون بوبا فونين جوينا وقرينة الصلاة وسلي تاما يودو سلي فلان يودو في كتاب الله على كتابه إما يه أبو بكر با كو كلك دومنا أبي جرا من يبو كل دومنا أقول والله لا أقاتلن من فرق بين الصلاة والزكاة أقول قالنا على الله نما كلا ما مي سلني جغا فرق بنيونا كسرة على ديون رنيونا أسرع كلاين ما صعب دوها كلمنا حالي عمر كبو مقولا أنا كتشغلها أنا كيبي مقول كلا تقولي ما منو بشيرة كفمشتي على كو بشيرة على كلا كتشينياك ninde ko koloma yoray nimbu faras la be jamaka idumbu kala ni dalu jumay abokari kali kuma minga wende wangalena nama kele ba mi selini jaga faraka bonyona kasura ala bi wonoroñona ibn abbas turjuman alquran alifana ko ako ala fenzaba noro fenzaba koni ma mi u faraka bonyona ka tokile taka kile toy kiye kele minda oti nafa apa folo alako ati'u Allah wa ati'u ar-rasul ay alabatu aka alabatu aka alaka chide nobo ko nofetu aka alabatu la akoni mamingi be alafe itekirafe wali be kira kula ika alakele bandi ammi ni kibo fla bonyona ko kelendi nafa ka kelendo ide نقول لا إله إلا الله محمد رسول الله ودبو دفع ولو تتاكا نيون أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير علي بانباني كهكي أيو فوق ونرى علي كهكي لا علي وكما ينفنا فوق قرآن كونو يورو كلين دا يورو فلاتي وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا كما نكيبو فلافنا فرق بنيونا نما من غير على لندي كعلى كانوا بانغناي nga imma ke dugo dinyi kera danga dinyi ikera bangba soso dinyi ikera bangba kuta dinyi aw mana ka ala kuti nafade ni yere kera dugo dinyi be a don ko kariya fa na babbar kayini nga imaki ala ko kelay ka ala ko ti nafade wa sabana sa o de anga wala dayre o isilni jagadi ala di ko aqimus salah wa atu zakah ay seli jo aka jagadi hukma ni yo fla fana woro ka bonyona yo fla wala nga ka bonyona ka selta ka jagatoy ka soreide setiye jaga bonyini mbe ife wali ka jagata ka seltoy ye setiye chesri be jaga ko fesa nga imogo teseli kula a kwa fana flat siga taka nyondo de odia to angu kuma indamnena anga do jaga qarinatu salati fi kitabillah
seli flani nyodo seli tama nyodo ala ka kitabu kono bana don baw ye jaga nye foyoro lata yo kuma de faranyonga wi kiri min zura ala we ka fo wajibi bledu ni ala makai wajibi bledu ni ala kiraka kumai wajibi bledu bi ijma'i al ulama ni aslamaya don baw ka bengai bal min arkan al islam islamaya do senduru ere do de jagai manako man jahada wujubaha kafar koni mami jaga wajibi yalin nanga ka fo ay to anga dome jaga boko pumate ke pumay fanda nga wajulu do fanda nga dine baro do akadi fanda nde walmani to ay islam nyemo were ka kudlali ni ukan na fayini walmani nyonde mesra do koni islam ya konote nga wajibi te jafu yete ni mo mi yo duskuna sirita jaga kula kafara ko otigi kafiriyara ma famde ma minga jaga bobaliya kuyi ale rede dandala ko jaga koy wajibi islam do koy ngale ka jetela jaga ko te jako e to anga dome ne tay ngan na fulo chugo minga di mba koy atigi dum fana islam e kurake ma do la adama de dun danga ni islam la ko do be ito kiri don biseke ama islamaya kono ko be fam folo islamaya kuradu o tigi kote ngani tigi abe islamo chela abe wajuli kaka lame aya islamaya shiron abe qur'ana kala abe alakira ka kuma umme nga kambe ko jagate wajibi akoni mami nga jaga bobaliya yo ye kafara ko o tigi kafir yara waman mana'aha بخلا وتهاونا فسقا كوني ما من يجغبل بخيل يا كما انا فلو كانوا بدوله نفلو يرك كانوا كله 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 مما دو عليكم كوني علي تافه فوي كبولا اكن نفلو سيمبه جغبوي امنا اتجغبو ما بفعلوا تيجي كابولي جغاني ولي أباير كلا لفلي أكون دي جغابو ngatayin aba don ko jaku yadu de aya don ko jagabo e wajibi ko aslama e josi on dodo ngale tay limani ama labo jaga ko ngiri ama bunya ka sa hakela na fulu kanu o ya bla jagabo baliyala ko ciki fasku kore ma mun bora alaka ya morukono o ka kiriba ala bulu lahara ni alana minga la ala no kala akiriba ala rebulu nga ama anta foko kafiri do de da kuma mun fora kuma gele mun fora ka blaye olubi nya ngata pa ka mun fora ni ma min balula jagabo baliyaka ka saaka Qur'an e min fo o tikila ni ala kira ka hadisa o min fo o tiki nyanga ta chukula jahannama kono o kuma ubi o kacha la kalilima ni furanje surunu ngono awa koni ma min fana duye jaga indidu mu'taqidan wujubaha rajiyan thawabaha falyubashshir بالخير الكثير والخلف العاجل والبركة في الدنيا والآخرة كوني ما من دون جغبو أكن فلولا إدنا نيامباك كو جغبو واجبي أسلام يلا أبوكم دي يوي إيفي ما بوكم ورفوي كما فو ألك فرددو ألك هكدو ألا واجبي أنغا ما بو كما نتابع سرقة نجيب برajika أو كوتشي فليبشر بالخير الكثير كواتشي كاير كوني سوجا أكيد جيني على يورو نهيرة شاماي والخلف العاجل أني كفلت الماء
ado fana ka da adama de ya adama de ya sadakati boni nyuma ya keka gele mgoma ngo ebolo ni o tali de ka bwala ala ku laydu tayo ka ba nyona siga we jere ya da otala hare ki mi mbone ala ba sigi anona ona la hara sarate kili ko kuma tiki ka ni soja ni here chamai lahara ni sara bilibili lahara wa min bona kan fulula ala bina fense ga ala min here ka boye ne chede ni ma min sikaran na iskara ala ka laydula de kada ka ala yere de yo layduta wama anfaqtum min shay fa huwa yukhlifu wa huwa khairur raziqin ko amana fi nafakati min shay amana fi nafakati fa huwa ala de yukhlifu aba an-nurabla aba nyombla anona ko wa ala de yegarske kelawla so heremay hani ya afol diga no wali man ya ka famin bindi ko ala ba nyombla nona imana nafakati fo chugo ko ala bi nona blaka tu hani mi chugo do anga ke donno ni wina manjo andama ira dama ka laydu de la katima ala taka illa man rahimallah ete nini ndangani ya ire na adama de yoro itisiga abada sadakati bolla itte bla flan la abada sadakati bolla kadaka askati yoro ko ala mi laydu takaba no bla wa alatna e gwanzambla inafulin atano o langolo tibla abada ero ala de layduta e mala kira de laki kalaka ala ka laydu de do ala kira yi kalindi kira kuma kamun fo nu foto na yi kali ni mai bala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ako sadakati nafuluma nagashi abada ko sababu ke sadakati boy niye ni fodoro dobini to sigire ba mi karsa dung min mayake de o dum bolo bana karsa dung min mayake de nafulu kasara du sura karsa dung mayake de obena Allahu akbar ngabunu min mayake nulu jidara nulu yirwara yare modu yede dama do munum bena yolude dama do munum bena bengumbula ambige ya fo ala ko baraw de do ala kama baraw de ko wallahi o nyuma ya juljul du envers no ye toyini o kacha o nyuma ya juljul du envers ni kunwere bola minde ala ko ye o kacha o nyuma ya juljul be envers no ni ala ko yere tenyo yen sraka nga ala ko birifini biri badala obey kele aflana hali kan nyuma ya ke kunye ala ye nga bolo ba min fleki soro sababu wore bo fanala nyobe nyobugu takambala o ala bi nyuma ya nona bla o bala kake nga ko wara kera efe o fana be halaki si adama de kan nafuluma walma ni lajara bi zebena kuna de nini ndaitin iti aljina yere soro ka kan nafulutiya dabla ki segi fandana wala sai ka segi misrilatama wala sai ka segi alama wala sai ka tubi no make era tikishi lahara ajmain da kadila ama fogo mu'mini sega lajara bi de afara fen ko abininge fen wore psiga fen wore ke akrefe kele man yalam psiga soroi ere yoro mimba to nateni na fayne bal hal lahara barada man foka ma do aljina na ke ba do bina lahara uti aljina kasame o man jama ngomar dilla ka faka kuma dola ako dobbi shibi jes la mela ka sili kelema dilika korota kolo daraja fora sili kelawla alqiyama ngala kira ko kibi sujudu ka be daraja do korota yi aljina kono nga ni madu aljina re kono jangwa daraja ka korota adu ya shibe ke ka sili akoro ko sili inde mamine man yala do kumbe sella abo chugola kuma do la adama de psike ke nyuma ya kele nga nyuma nya yere tike kamine ka dakundo ka inma yataqabbalu Allah min almuttaqin ala min ni ka nyesna jonde bulu ba e ka nyuma tike kamine ala laydu minta o nyuma ina e jigi dambo ka kunyere tike kamine walma
ɲuman ya kɛlɛ nka nafolo in yɛrɛ t'e ta ye o fana caman t'an fɛ yan i ta tɛ kɔrɔ ye di nafolo jugu ala b'a minɛ wa inna allaha tayyibun wala yaqbalu illa tayyiba ala ka sanu ala tɛ foyi minɛ fo fɛn ma fɛn min t'e ta ye e bɛ ka ɲumanya guwan o la ko nɔnɔ ka bila e ye fɛn min bɛ kɛ ka i se kungo yɛrɛ ma lahara ka taa fɛ ko e sigi bɛ k'o nɔnɔ bila kɔnɔ nɔnɔ bila in de ye sadakati ɲuman min bɔra i ye min bɔ i yɛrɛ ka nafolo la nafolo sanuman na i halala la k'a di ala ma ala b'o nɔnɔ bila a b'o sara fana bila in ɲɛ lahara nka min de ye ta ye min ɲini cogo man ɲi o ye kungo fila de ye e ta tɛ ala ko a tɛ fɛn min fɛ i y'o jagoya di ala ma e bɛ sigi ka kɔfale jumɛn kɔnɔ o la o bɛ yen ka sɔrɔ nin fana si tɛ dɛ i ye ɲumanya kɛlɛ ye wa ala bɛ kɔfale ka k'a kɛ i ye fana nka o n'a ta bɛɛ ala bɛ se k'i lajarabi ala ma ciden dɔw lajarabi wa olu ta ye kojugu kɛ wa an m'a fɔ k'a bɛ ala ka lajarabi bali dɛ ala ye fɛn min sɛbɛn ko e ka ɲɛnamaya bɛ kɛ ten o bɛ se k'i sɔrɔ walima kɔfale min n'a layidu taara kɔfale bɛɛ tɛ wari ye o ala b'a nɔra bila an yɛrɛ t'o fɔ wa ni ŋɔni kojugu y'an da ko sarakati bɔ don min k'a ti minɛ o don koyi kojuguba dɔw bɛ yen ni adamaden kisira ka bɔ a la i ka denbaya kisira ka bɔ a la i yɛrɛ bɛna mun fɔ k'a kɛra dugawu minɛ ye koyi ko sarakati jaabira ko sarakati kɔfale nana wa a ma na de kɔfale bɛɛ de ye wari wa o kuma dɔw i bɛ wari bɔ moto bɛ segin a nɔ na hali adamadenya nafa ɲini siraw fɛ i bɛ t'i ka wari di a bɛ falen moto la i bɛ t'i ka wari di a bɛ falen mobili la i bɛ t'i ka wari di a bɛ falen terrain la i yɛrɛ nisɔndiya mɛn ni kɔfalen ye i y'a falen min na i nisɔndiya mɛn n'a ye ka tɛmɛ nafolomugu in kan o ma ni ala ko n b'a nɔnɔ bila mun b'a jira e la ko e ka nin ɲumanya in sababu de y'a to i ka denko kun gɛlɛyalen don ala y'a nɔnɔ bila ni i ka den sɔrɔ ye wa ma adarak mun b'a jira e la ko ala y'i kisi balawu ko dɔ ma k'o ye i ka sadakati nɔnɔ bila ye o tuma nɔnɔ bila ko kuma in a kuma kɔnɔ fɛrɛn bɛ asaruw ka jan a tɛ dɔrɔn k'e b'i sigi ne ye 1000 sarakati bi nin dɔgɔkun in kɔni kɔnɔ fo ne ka 2000 sɔrɔ walima n'o kɔni ma kɛ ni ne kɔni ye compte bɔ nin dɔgɔkun in laban na ko fɛn ma fara n kunna u ye min fɔ tiɲɛ tɛ o ye nalomaya de ye o ala ka kɔfalen a nasira ka ca dɛ a bɛ se ka kɛ wari yɛrɛ bɛ bugun a bɛ se ka kɛ fɛn bɛ na bila a nɔ na o ka di ye ka tɛmɛ wari kan nka e t'a kalama ne b'a dɔn ko sarakati bɛ don maa ni balawu cɛ o ye kɔfale de wa kɔfale tɛ diɲɛ dɔnnibaa bɛɛ bɛn n'o kan k'a fɔ ko sarakati k'a bɛ balawu ɲɔni bɛɛ b'a dɔn ko balawu ka ɲɔni ka bɔ adamaden ma o ka d'a ye ka tɛmɛ a ka hɛrɛ sɔrɔ kan ɔnkɛ i ka maa dɔn ni kisira wali yɛrɛ ni kisira wali kisira diɲɛ balawu ko dɔ ma i kisira kɔnɔgɔn ko dɔ ma o ka di adamaden ye ma caman ka tɛmɛ hali nafolo kan bana ala ka layidu in kɔni ye tiɲɛ ye wa a nasira fana bɛ se ka caya o faamuya bɛ sɔrɔ a kɔnɔ wa hali ni maa min y'a faamu fana ko ayi ne kan tɛ nin si ma a kan ka nafolo de bugun a b'o fana kɛ koyi n'i ma da kuma in na e ka ɲumankɛlaw lajɛ bani wallahi a b'o fana kɛ maa minnu bɛ ɲumanya kɛ ala jaati kama maa minnu cɛsiri bɛ ɲumanya fɛ e k'u lajɛ u ni ɲumankɛbaliw tɛ kelen ye u ka sɔrɔ tɛ kelen ye u ka ɲɛnamaya taacogo tɛ kelen ye e b'a ye kuma dɔ i b'a sɔrɔ a fila ka bitigi bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ e yɛrɛ dabali bɛ ban a fɛn kelen de b'a bɛɛ bolo a bɛɛ ka prix ye kelen ye nka maa o maa mana na o ko kari maa o maa mana na ko kari hali e ma n'i ta ka bɔ k'a kunbɛ da la a kan bɛ ko ayi ko kari ka bitigi bɛ min bon an bɛna to ko de ɲɛɲini ni dabalikow ni fɛnw ye n'a sɔrɔ fura duman bɛ kari bolo o taara ta ɲɛɲini fo jɛnɛre koyi o taara ta ɲɛɲini fo tɔn tiɲɛ tɛ ɲumankɛla don a bɛ ka min bɔ da ala b'o de ɲɔgɔnna bila a nɔ fantan dama min dayirimɛ siri bɛ nin ka bitigi la ala b'o dɔn nin sinji fantan dama min ka balo bɛ nin ka bitigi la ala b'o dɔn e ta y'i yɛrɛ kun ni dama n'i ka denbaya ye o y'a ɲuman ye walima i ni sungurubaw
ala be kile on do ga do ga kan do ala ma janfa ah mana mi ma mana na sawabi kunshin ma aske ni ala ya do soran num binna ala de famay hakimun alim ka ay kuma de damne no ko ala be garsike fere ma ni ma miaja ba kuru ma ni ma miaja o akuruna munu ma de u garsike nasraw de be ni ma mi nga nyuma ya kira sababu ye ki ke u ka garsike nasrai ala bu ka u garsike na ye kasrafe ibi jidi birwa wallahi ni yeche ala kira sallallahu alaihi wasallam chefla bal ma mawde kundo kele de kan nali kunga cha ala kira ka barudala abna ala kira ka hadi sallame to kele ndo baraka nona mi baraka dongodo ni mina baraka la nani damakashi ako ni yo ya be koro ya ka nambe hadi sallame ako ne de dum baraka nona de o koraydi na soro furu baraka lawde kundo bal ma ke doñ o be furu la kuma be ni nambe ko nambe hadi sallame ala kira ibn fa sallallahu alaihi wasallam ako ta tika baraka ko la'allaka turzaq bi ako adolay balaka garsike ni bal ma kay ndede hadi sallame nay la'allay bi ka garsike ni oy aya famu kira ka kuma ina ko ja mo do be garsike ni ma do sowi mamunun dahiri medlone do ila ala takofe ala e mamunun baloli sababu ke ni jena noye ke diskun kari noye ko donta ala bo garsige de fere sa wala sai ka nyuma ya kuluwe kada ka ala de ga jondo o balo bo ala de yoro jombe du kolo koka o be balo be ala ka fuka ta suka sayaba bana o balo be nasra munun fe ala bo o sraw sababu ya o de ato kuma bay qur'ana bin nafakati kelaw be kofale fowi abe jidili fowi ala kira ka hadisi ba fa sallallahu alaihi wasallam wa waqi'u yara bajira de onge ni ye ko chuwa laje yana mala nyuma ya kelaw oni mamunun tu nyuma ya kelaw takile de wallahi ko fu takile la fi dunya wala fi al-akhirah akuma flana ay aya flana min kala waay suratul baqara nananoy alay nafakati kelaw alaka sraka مثل الذين ينفقون في سبيل الله على رسلك ني ما كنت ادرا ما كلا ني دو بنا فو وي جادو كلاو ديكو يو منو مي جادو فينانسي اولو ديكو دو نين دكليم ichugodo don ba ma jihadu dama fo ala tafsiru belade don ba do ko fi ta'ati llah ala yefon fendo ala ko srafe ko beppiga do fi sabilillah kono halno ya soro akuma kundigiya akuma jubaju o kambe jihadu ma fi sabilillah no yeka keleka ala kasraka jihadu kelaw kana fakati ko luka o be ko ina chugo minade tafsiru kala do ulu yekuma bakrubaya ko fi ta'ati llah tafsiru kala do yi misalita ko mina fo hiji ko mina fo jaga boli ko mina fo sadakati ko mina fo da folo doni jihadu kala fi nasilla ko nim bedo biddo fi sabilillah kon fion feni ala jebi ngini nay baraw barani ala jebi ngini nay ko o bebe doni makan kono tafsiru kala chamay ukmawfo من على دي كولسا أكو مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كم غو مثالي أمام ممكن نفلون نفكات الله تعالى كسركا ونفكاتين كمثل حبة كابكم من أفوني فنش كلم نا دو كلو بغو يمانا فنش الدنجني كمثل حبة يفن شكل يا أسنا ومثاليا مامي درهم كيلي مبو أسيكونا ديننا غنينا حلال لا كدو على كسرك ني على يومنا كمثل حبة كابكم من أفو فن شكل أنبتت 7 سنابل أفلنا أي بلو فرا ولوفلا مبو تيزان ولوفلا أيو دي بوي إكا فن شدنجلي في كل سنبلة
mi'atu habba bolo kelen o bolo kelen sumankisɛ 100 b'o la tisan kelen o tisan kelen i ye fɛnkisɛ min den kelen da a kisɛ 100 b'o la o ye 100 joli kisɛ kelen a kɛra 700 de ye o de y'a to alakira ka hadisa wɛrɛw nana n'a ye dɔnnibaaw ye kuma in ɲɛfɔ ko ɲuman ngelen ɲuman dan o y'a daminɛni de n'o tɛ k'a bɛ doublé ka tɛmɛ o kan kuranɛ nasu yɛrɛ y'a sabati kuma dɔw la ɲuman bɛ doublé f'a bɛ taa se 700 ma o de ye nin tisan 7 a tisan kelen o kelen o ye kisɛ 100 kɛ ko tuma na ala de bɛ ten dɛ ko Alahu Taala de bɛ doubleli kɛ ka cayali kɛ maa ye ni maa min y'a ja wallahu ko ala dɛ wasi'un alim yiriwa masa ye ala ye dɔnni dunge don n'ala sɔnna k'i ka baara minɛ cɛ dɔ delila ka na ɲaamɛ kelen di ko k'a bila ala ka sira kan k'a kɛ ka jihadu kɛ ɲaamɛ kelen a nana ɲaamɛ kira ko a ko nin ɲaamɛ kelen bɛ sara nin cɛ in ye lahara ɲaamɛ 700 e ka ko in misaliya bani e du kelen di fantan min ma dɛ nafolotigi ye du kelen di ko lahara bɛ sara i ye du 700 du 700 o sara o bɛ d'i ma lahara i ye moto ni kelen di nin min ma k'a bɔ a sen la e yɛrɛ hakili t'a la bilen moto 700 sara e b'o sɔrɔ i ɲɛ lahara 1000 700 e ka sara e yɛrɛ ka ko in e k'a misaliya al-Imam al-Qurtubi rahimahullah ale ko ala ye misaliya in fɔ walasa k'an tɔ tashwiku ka taa ka kuma in kanu don an na ka kuma in bonya an dusukun n'o tɛ ko ala tun bɛ se k'a fɔ dɔrɔn ko ne maa min ye dɔrɔmɛ 1 sara k'a ti walima i ye ɲuman 700 ko nka a y'a misaliya de ka kuma fɔ k'a cɛɲɛ k'a kanu don i la kamathali habba anbatat 7 sanabil fi kulli sumbulatin 100 habba i yɛrɛ k'a misaliya faamuya ni sɛnɛfɛn min kɛra ten a ɲɛna wa a ma ɲɛ ni maa ye sɛnɛfɛn dan i ka fɛn kisɛ kelen o kisɛ kelen a ye kisɛ 700 cɔrɔ sɛnɛfɛn la o bɛ kɛ cogo di maa minnu mana kaba yɛrɛ dan ni kaba yɛrɛ falenna tuma dɔw la kaba dɔ mana kuru 2 dama kɛ kuru 2 a kabakisɛ bɛ jate k'a dan ko a ɲɛna kojugu ko kuru 1 t'a la k'a bɛɛ kuru 2 kuru 3 nka ala ta ye ni a ye kuru 7 k'a b'o de bɔ a kuru 1 o 1 kisɛ 100 b'a la e ta kabakisɛ kuru dɔw yɛrɛ bɛ yen kuru dɔw bɛ yen kabakisɛ yɛrɛ t'o la koyi o ye zanni kelen ye o tɛ ala ta la ala ta bɛɛ ye dafalen ye o tuma na ko ala de bɛ nin cogo in na a bɛ yiriwali kɛ maa ye ni maa min y'a ja wallahu wasi'un alim ala de ye yiriwa masa ye ala ye tiɲɛ fɔ koyi a ko ni maa min bakhiluyara ko a tigi bakhiluyara a yɛrɛ de ma an bɛ kɛ k'an yɛrɛ de jɛ koyi te i bɛ min sara k'a tɛ o de y'i ta ye o de y'i ta yɛrɛ yɛrɛ ye wallahi alladhi la ilaha ghayruhu an bɛ min nafa k'a tɛ o de y'an ta yɛrɛ yɛrɛ ye wa ne kabako yɛrɛ mɔgɔw la dɛ n'i ko a ye ɲumanya kɛ masalan sisan jagabɔ ko kuma min filɛ nin ye senna sisan a ye jagabɔ a ka di fantan tulo la dɛ nka nafolotigi t'a fɛ illa man rahimallah k'a sɔrɔ an bɛɛ dun fantana ma bi jagabɔ in nege minɛ adamaden fanba tɛ tiɲɛ fɔla ye dɛ an bɛɛ fantana ma bi jagabɔ in nege minɛ o kɔrɔ ye di hali nafolo ka kɛ ne bolo sa n yɛrɛ ka fara jagabɔlaw kan o waati nafolotigiw bɛ su a ye jagabɔ n'i ma jagabɔ nin bɛ k'i la a ka di fantan tulo la nafolotigi sigilen b'a ye a b'a gɛlɛya kojugu dɛ nin fana sera nin na nka dɔnnibaw ye istinbat dɔ kɛ o ko tuma min na sabatɔ ye sigili ɲini a ye segili ɲini ko mun y'a to a m'a fɔ n ka segin ka na a baara ɲuman ka ca dɛ
ngai baranyma ngile minda wajmai fa asaddaqa wa akum min as-salihin fa asaddaqa ngana sadakati bo fa asaddaqa ngana fulo jagab fa asaddaqa sadakati de kudu jaga iratto wala inma as-sadaqat jaga sadaqa de ala ireka sangela masadaka wajibiyali de jaga ka fokari ifasana chugo sa ibakulira chugo ni ngoni mbo ndeni nduyere made nyini wajibiya ni mbo jaga te dore koryali ko bil isharati allabib yafhami ka ibolo shiatli maka to famu ayre jaga de ka ishuka kenyuma yaka meni o jaga yere dama masiga bo sa kata sa kun fwa kun ala hakemi yini bere ni mvoite ona koni ya sabato e segili yini nga ay baranyma minta toma kwa le ba fega segi kanoke ko e sadakati bodi ko muna sabato boke aye daraja minye sadakati la aye bunyam minye sadakati la ima alere doni min kala walma anyebo mina la hara ko yen ulai raka ale nyebe fena sa unye temina oda to kai isinzi sadakatika wabede bi ka sadaka suma jugoro la hara suma te domina alakira ka hadisa onana no sallallahu alaihi wasallam ika sadaka suma ika sadakati kibo suma dikoro oh ni mamma siga jaga rebo ya do anjigi mai eka sadakati werela de o ko kitab tiki ko kun ako ay na fulu jagabo aya ka na fulu jagabo قبل أن تفقدوا المال مرتحلين عنه أو مرتحلا عنكم ولا محالة من أحدهما كو أياكا نفلو جغبو يناكا أقود نفلو لك كم نونجي كتاكوتو ولي يعني نفلو كتاكا بوابو ما دندي كشي نفلا دولا كلمة أي لا نجاة منهما معا أي ما سكك شيء نفلا بما ينفع نفلو بما أو ما بلو جين كنو تكشي نفلا دولا كلمة إما إيرتارك نفلو تو ولي نفلو بانا كبوي بلو نكلي ما كلي بك كوبنا ياك نفلو جغبو يعني أدوتي كو كذاك نفلو ننو منو نفلا أمبلويا أو يتاما دي غرباء انت ما دي تما مانجو مسافرون امتا مسرا دفه نفلو نونو كالفادو اندا دون كالفا بي سيغي كما منا ما تي كالفا سيغي كما دون فناي ما يا كالا اي هيرا كالا اوكي ni ma sugo ken nafulu law itachene ko nafulu ni ma siga keka ire nafa jena ni lahara foki taka lam maraliye ka taka to alwailu lak golubiye bonabiye itachena jango jela bayna ni ta duinde umba dunde ni ma dun ni masiga dun masiga do ala ko sirafe masiga do ira kuna masiga do ikademela masiga ala jengi ni nay modenu olu ba dun jogo don kabisa eto gorobat siga minga ala ko la gi mo de on bala ko kala eto kala mayre o nafulo tigi bajul juldu anveya ala ret siga minga ala ko la naka nafulo yi am modim senunde be ka ko di sunguru bawma olu de be ka udamu no yekere da fe ala ret to kala ma baka moblu sanga maraw tirika o boloyi okay baka sukuro jokungo da fe basro wa toroba mire singena ka na fulu ngini mire wuro juraya ke mi to di wagon décharger mi ko juraya ke Sénégal ni yanje o baliku tisega hali million go magonya ala kula nga modeni do million fula chien shukili e ma do e modeni sebeba ka jien kuma ka teme e toroba ka ala ko ka
ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko adama de ba fo nganna fulo ko mi tayala ko saba iye min do finna ko du kana iye min do duminna ko du ani min sadakati ato kon sa kibita ko to iko mo wi bana eto anga fembla anyere ambe dama kakani mayna eto anga fembla anyere e ma ye aljina kono de do be ala ba fu de kulu washrabu هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية أيري فمن بلاñe ka to jien donde menuna o def la ñeni de bana bi jaga mimbo ibi mayam minge ikana fulula fewnde do femunum bita la sabo inye ala yoro bita bla inye ala fei ko wa gwanza na mati blada abu bunde ala yoro komi sene fe bi bugun chukomina kabla ka akan manye ko abu bugun ala yoro kablinye ibita bugune soroy ya rabbi ala ka no ya amma ko nini shi makedun albi akwaya kan nafulo jagabo yani dondo kana domina nafulo kenzuin bina yele maka ke ferde ka ken nege pambare ebi min fam kusube o e ka fedron ko mina fo ferde o de yere kan nafulo marale mina jaga kundi bo ni ma kundi kala o de be ke ka e kere tereke ka ke ki nyeda tereke ka ke ki ipasi o dobina ko mani kan nafulo jagabo yano do kasi walma yani nafulo yere kata yelema ka ke sai ngurungoy nafulo mi ke ngurungo fingun gonay nay inyi gwe atgila kuma ka ba fa ana kanzuk ana maluk akika kenzu de ne koy fe wara tada ye nafulo mi mara ni kunda jagabo ne de do nafulo min ya mara jagate boala compte bloqué munu be banque wala jagate boala walma nafulo de marambe e bole ko ni ngame kuma bebe yelem senina amana jaga fo chugo na ma se jaga boyta ko ngano on se dibura amande bure de fema una wallahi mo be kan islamé se be ku de yelema ku ke chatri boy e mani jaga bora bo chugo la de abichamam babo islamé ko fandena bichamam babo mon yon cegel yala islamo ka nyon deme jaga piga place bata ala na kera chula e may jaga de bara mi ala ya ke chugo be pri latike ni kana fulu sira hakemina na jaga ka ngabo ala kira yo fo sallallahu alaihi wasallam awa akanga bok mamina ala kira yo fo sallallahu alaihi wasallam akanga di mo mono ma qur'ana rewo mo taw to ma kilingili itateo ni hakenya ala ya wajibe kan na fulula de ka bwala ja ku yasrafe ika dati kuba katlaka tigu jirila nga o ko de keme yele ko yambe ni jaga ko forami ya ma se jaga boysa halisa ne ma se jaga boy madara ne na se jaga boy de ala ka kili man di ama aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا لقد جاءت النصوص عامة مطلقة في وجوب الزكاة في الذهب والفضة ففي الذهب إذا بلغ 20 دينارا وفي الفضة إذا بلغت 200 درهم وهذا هو نصاب الذهب والفضة فما كان أقل منه فلا زكاة فيه وما كان منها فأكثر ففيه ربع العشر كوي تدرون كوي إيرا دوافو آسان واني نمغور لانزرا جغابوي والما مسي جغابوي كوتو يو
hake de bala hake de be ni sero madron jaga wajibera ab fo de makon ni sobu jate ya don na fulo yere jien kono sanu ni warje de do sanu ni warje ala yulude ke na fulo fo yere te na fulo no te koy nga ay ki falon de bambula mi ya barake no yo e bengai nga hakika yere meyi na fulo hakika la sanu ni warje do wato bu ga annige ka nga sanu bem ne ka tuble ko garanti mate koy mimi ke shini mata donde parce que lui min bla non ay bulu ya kuma do ba yele kuma do ba jigi kuma do ba ko ere ko ndim nabli ange bishinga dele do dite ko ya ni nje ko ni war no mina tunu ko amna ni bla non bastala anga ko mi bengando ambe dambe bengaina a papier ali ba ke ka sanu fana sa ba ke ka warje sa bikoni mimi ke shina ala de bo don alhamdulillah bana jate ko mbetta sanu ni warje indika na ni jate min daro kasa o valeur de bina jate min sa min ba ambulula don baw ko na sunana kuma kaun nana qur'ana ayawla alakira ka hadisawla furuba kuma kaun siga ta lafiyew jagay wajibi islamela a jate be min sanu ni warjela ni sanu sera mutukali mugama sanu mutukali muga ni ka soro sera uma ka be sama do mi ma kalo mi ma choy awa anote kabla de jetim ne kabla ni sanware a soro o mutukali muga imbe bulu halbi wal ma do faralaka bana ifara la jaga bolaw kade ni sobu na folo bise ni sobu ma domina jaga tini o dode fu hawlu ka kaka ko redi sanka yele maka alay famay ma do bi bise ga ni sobu soro san kono chien muwa chien tan hal sa jaga bolaw te kadaka fu aka san yele may koro hake mina ni bi jaga bo ni na folo soro hake ma sa yele manafana o hake imbe alsa wal maddo faralaka bana bi jagabo ni sanudo ni sobu jetemne na sanuna sanu mutukali muga na jetemne na warje dirhamu kemefla oni sa yele manoka sanu mutukali muga o jaga joliye samana yelema mutukali tlanje rubu'ul ushr mutukali tlanje sa yelemani sanu mutukali muga alama mutukali kelen yina ma fla yin ama mutukali fla yina ma saba yina ma kelen yin mutukali tlanje odiya a rubu'ul ushri warje dirham kema fla 5 dirahim ayo de yinola dirham duru warje dirham kema fla ado mi fo domina ni ndo ni warude de dirham kile apmi ko chaman la de dirham duru dama de yinna dirham ke maflal ande ni shifam imana ni fo mo sigiliti hal saw ma fo ifam o ma ngata garamna okay o dan letay banandara garamna sanu garam bisegi yani garam duru warje garam keme duru ani bikonon don duru ya do ansiri donc ngola saw okay am mi shi do ende sanu garamu bisekin duru hal sayina fo ne nda sanu na matembulu de mama fo ta sugula adna na anda do bela de ta sanu ni ngalike sugula ta sanu ni ngalike sugula ni ya soro ko sanu garam bisekini duru songo bi soro eku sanu garamu bisekini duru no songo bi kuna ni mami ata jate ta sanu ka kadaka don bo foro nyongo fanana jangwanga ni wati na ko mama ta sanu de ka tara mbata warje ka ni warje do o ta ka don ko sobe warje la maka tilika seni sobu maka te sanu ka don ma chama mon bi jate inta sanu ka
koro do bola don ba do yoro ko sanu de fem baskile ni ya jetim ne ko kabi krat kila kana bila yele ma bati do alela wati be fofo nyongo ka sanga nyene ma ya chugo ni waru valer ma ko note ku manja nyona ko koroy sanu hake mu ke ga saga hake minza o doina ko hali biniye sanu fale ka fale fuka na bla hali warla iba soro abu saga hake kilin soro bi ni mishido bo chukola ko kuma na yele ma bati do alela tarikula ales wasabati ko nga warje ko ka chandoni warje ka yele ma garam bise kini duru o songo mana sori kuna ka bedomi ma a jatemne ko ni sobu soro o dode san ne o san yele mana walma ira kanu akake kalo kerengere do e ka kon ika kalo hawlunye ibse ko kalota shera be soma ika bo en avance wala sa ika benin kalo ima masala ne ba feka nga jaga bo kalo ke sungolo ba feka ndake jomne kalo ona nywana bana ibse ka bo la ka kon ika wati dafani no kera sanwo sawde ka hawlu awa mulahaza do bey era ko inkiri nyemse ka changa iskalu katolika do munu na ambo kumba bani do fo ete ayate fatwa ke lay goy nin ko prepare la tike baw bey fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun yani ko hawlu akoroto ko adama de to ki gadna fulo farafara ka bonyona nega ni million duri o sama yele ma fulo tan inde sa yele mana nga duru inzoro la sisa o sama yele ma fulo la ni sa yele ma imbe o jaga damne de kuyi jaga damne de ye imana se ni sobuma ika na fulo mana se jaga bo ma kuma mina ati fo roni be a jaga bo de fo sa ka yele ma ka tuti ni sa yele mana ka tuti wal ma do farala ka ko che mugurla doni zagui afara la sorotuka e mai sa be kono amas aka blalema opana sansa o ifarle jaga boloka nga hali shiniye ka hawluye ka san yele mai shiniye e million chaman soro bika fara warka iba be jaga bo nyon fe shin ito black refede a o sama yele ma fulai o sani korole san de yele ma nyon fe okay o sa ani korole san bi yele ma nyon fe o kani kamano ganko konoke ni promo dira ni dele dira konoke mi ata damne na mi ata labana we garsigala ko de sagui ete dure min dira ma koni o de babulu de ni mi mena ka ta utiliser o yo garsigay ni mi ma mata ka o yo wana o ni mulahaza kuma ba dama doni be o ni andara kata sanu pirita ni garam bise ginduru songa soro libolo bo ni nume ma chama bulu commerçant mi ni jama be uti jagabo ni mbubulu de ka jago kun ka cha million dan ko ka jago kun million mugan ko million bisabani ko million binani million kemetu biya do ti jagabo mo ta foila din zira jagabo ma mena sanjul te mena eka opana jaga ni commerçant bi jagabo fana ika feri fion olu fana jete bi na ka fara ay jaga ko na bol damne na fulula doro meti toy ka fo min million hakewde jetem ne ko jagabo ka to toy la hali fere fion bitiki kono mina bede bu fara nyonga ka be jete bo o fana jete boto don bo foro nyongo la do ko mana iba fere prix mina iba jete de tawla wa tari ya angoro ta prix mina iba jete de tawla do ko ya angoro ta prix mina kiba jete tawla ko kadanga prix quran na tay o ihtimal di absega ka absura absega ka tisoro yo ni ngadi commerçant lo ngadi waaw way ni ci ne che ibu yoro de ni njari klula nga mi zabatimbe don ba chama mi ngiriya ni ira hakli bil lafiya ko ala tatife kibina fen num fere songo mina kika ajete wala okay boy ka bitigi kono ni songo mi de ira kembe ka black valeur mindama mina fen num fere kema fla di ko ni ba jete ka farika warka ka jagabo u jete ko kema fla do kanu jete ko ne uta kemeni bidu duru de aniya ke ni kema fla usoro lula bidu duru nun jaga mabode ngani ya bo kema fla la ni bidu duru nu
n'olu ma sɔrɔ i ta ka to ala fɛ o ka fisa ala ta ka to i fɛ dɛ mɛ a ka fɛn ti tunu ala yɔrɔ bana an k'a lajɛ jaga in tɛ fɛn caman ye olu b'o siri dama don ka kuma surunya tiɲɛ yɛrɛ la ni nagasi yɛrɛ yɛrɛ tɛ ni adamaden yɛrɛ ma kɛ maa ŋaniya jugu yɛrɛ yɛrɛ a tɛ ban jaga ka fiyewu an k'o tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye maa o maa k'a tabiya ka ɲi karamɔgɔkɛ dɔ b'a ka sini nasɔngɔ nɔ o t'o bolo dɔ bɛ yen ale yɛrɛ tɛ hali malo bɔrɛ kelen sɔrɔ k'a jɔ a fɛ yen a bɛ taa malo détail de san sɔgɔma o sɔgɔma dɔ bɛ yen n'a ma dɔgɔ ci bi sini dumuni tɛ k'a fɛ yen dɔ bɛ yen n'a ma bɔrɛw décharger bi sini dumuni tɛ k'a fɛ yen ko san mana yɛlɛma e mago ma se min ma fiyewu yɛrɛ bugunen maralen i kɔrɔ k'i ka o tila 10 ye a sara kelen da k'o fana tila 4 ye ka kelen pewu ta o la rubu'ul ushr tila 10 na tila 4 na k'e k'o ta k'o tila o dɛsɛbaatɔw n'o fandaw ni ɲɔgɔn cɛ e ko hali bi ko ayi ko hali bi k'e b'o fari i ka nafolotigi ta i ka k'o bugun ka taa fɛ o bɛra e de bɛna misiri kɔnɔ i bi i yɛrɛ kɛ maa majiginen ye ka seli ka ɲɛ k'a kɛ komi ka sɔrɔ i tɛ foyi ye wallahi i tɛ foyi ye maa o maa n'a ka bakiliya sera ban ma jaga kan jaga dɔrɔn parce que jaga ye dɔrɔn de ye ɲumanya la maa o maa n'a ka bakiliya sera jaga dɔrɔn ka jaga dɔrɔn kumaniya ala ma bɛrɛ i ni jaga la dɛ maa o maa n'a ye jaga dɔrɔn kumaniya i jigi tigɛ a ka hɛrɛ tɔw la dɛ ni mɔgɔ min fana y'i yɛrɛ malasa sɛtanɛ sen bɛ i la jaga min ye farida ye i t'o kɛ nka san kɔnɔ i bɛ ɲumanya caman kɛ min yɛrɛ ka ca jaga ye a dɔn ko sɛtanɛ ye i bila fili la dɛ alakira y'o fɔ ko hadisi kudusi de nana n'a ye ko jɔn t'i yɛrɛ surunya ala la ni foyi ye min ka d'a ye ka tɛmɛ farida kan farida ye jaga de ye adamaden bɛ ɲumanya wɛrɛ fɛn o fɛn kɛ nafolo la o bɛ kɛ jaga de kɔfɛ nka n'i banna jaga kɔni kan i bɛ ɲumanya wɛrɛ minnu kɛ o ye tɔ ka jɛ ye dɛ a bɛ komi ni maa min mago tɛ farida seli la n'o ko k'a bɛ nafila kɛ maa min cɛsirilen bɛ sufɛ seli fɛ dugutilafɛ seli su o su a wuli ka arakan tan ni kɔ seli nka a mago tɛ selifana ko la a mago tɛ lazara ko la seli waati yɛrɛ a ka sira t'o la hali n'e yɛrɛ ɲininkara o la e min ma kalan e b'a fɔ k'a tɛ foyi ɲɛ e yɛrɛ min ma kalan n'e ɲininkara o la hali i tɛ karamɔgɔ ɲininka o fana a b'o cogo de la maa min n'e tɛ jaga bɔ e cɛsirilen bɛ k'e bɛ ɲumanya la i ka o ɲumanya wɛrɛw ne ma d'a la ni ala ko don dɛ ni ala ko don i b'a daminɛ jaga la o tuma jaga ye fo san kun fɔ a kun n'a waatiw sera san yɛlɛma mana se an bɛ ɲɔgɔn hakili jigin mana maa si kana tulonkɛ kɛ jaga ko la silamɛya jɔsenw dɔ don n'i ka nafolo sera a ma i k'a ɲini k'a dɔn k'a ɲɛ dɔn k'a kɛcogo dɔn k'a faamuya dɔn k'i sɛbɛ don a bɔli ma n'a waati sera dɔrɔn i k'a bɔ i ka nafolo la i ta tɛ dɛ kuranɛ y'o de fɔ a bɛ nafolo saniya a bɛ nafolo jidi jaga bɔli a bɛ nafolo jidi kelen a filanan a b'a saniya nafolo n'a kɔni bɛ ka bugun ka ban i mana siran ala ɲɛ cogo o cogo a kuma nafolo kuma ka ca dɛ n'a bugunna o kumana jaga ni ɲumanya ninnu dɛ o de bɛ kɛ bɔda ye ni ala sɔnna a ma alqiyama kɔrɔtɛ ko ne ko n'i y'a ɲami ko jaga b'a ɲɛnabɔ ne m'o f'i ye dɛ ne de ko nafolo n'a bugunna n ko a kuma ka ca tuma dɔw la ko bɛɛ tɛ coyi-coyi ye bɛɛ tɛ 100% ye bana o ɲami misɛnnin minnu b'a la nɔgɔnin minnu b'a la jaga bɛ kɛ sababu ye ka saniya jaga bɛ kɛ sababu ye fana k'a jidi wa jaga ye ne ma ala barikadalan foyi ye nafolotigi ye fɔlɔ min ka bon ka tɛmɛ jaga kan ani ka nafaka tɛ kɛ fantanw kan e yɛrɛ k'i ɲɛ filɛ i k'i kɛrɛ filɛ i k'i kɔ filɛ e ɲɔgɔnna joli bɛ yen nin diɲɛ in kɔnɔ i yɛrɛ sigiyɔrɔ la i ka sigida la i ka dugu la ala ye kɔrɔta maa joli k'a sɔrɔ la i fila ka ca dɛ i ni minnu ye lakɔli kɛ olu ka ca dɛ i ni minnu ye jago daminɛ ɲɔgɔn fɛ olu ka ca dɛ e yɛrɛ ni maa minnu ye denmisɛnya kɛ sigida la a y'a dɔw ka ca dɛ o cɛ 100 dɔw faralen ɲɔgɔn kan a cɛ 1000 e y'a bɛɛ dɔn n'i y'u bɛɛ kunnata bɛɛ kɛ ɲɔgɔn kan e ka kalo 1 sɔrɔ ka ca ye bali i ka tile 1 sɔrɔ ka ca ye e
e ma siga o barkada ke alai hal ni jaga dama boli ani jaga wo kuma indi sira ngal kacha wallahi abba boli magele ngal kacha ma wani ko jaga msiga di mbina kema msiga di ngorom suma msiga di ndogom suma nyaw ni ngamba fi abi daga ke ibsiga jaga di ndogom suma are ba fo ki ndogom so fagele bakele aba chela la fanda ibsiga jaga dama amba fo ngo itenam so ibsiga jaga dama amba fo ngo de akiriyo ngani ya itenam so kon ngirata enyo anana fulu batigi ya do ibarka banade wa ko ne bin man de fo ko kuma jugudo ere de bina fo ne ifakele bakele nyo e tsiga fo nyew ni jagate ana ma de do be ni siran niveau do kon be ni sero la karo ga hal ni ma bara lay fey akanga muguri au niveau de be ni e sira o hake kon ma hali ka barakala mota hinemne ma bini hinemna ma bara la karta de bulu et pourtant ni dumi ma hinemay ni ma barka may fana ni niveau de be ni sira e krefe ma be ka nga bwakala na o mo de bitla kana ngini nga ko ale tenem so be ko fanda ya bona chela ko fuit araba fo ko fuitu bulu fuitu bulu milliard dama do be bulu eti fui kuye fo sama na elema bon amba fa badan se ka fati dagaw ka jaga di balmama ate haram te ni jaga minani kaka abse ka dama jaga mama doni taliti ka wajibi ani mana suruya nyona chugo ika jaga abse ka dama o ya tu sherala hal muso ka jaga abse ka da chema kadaka che doni tali talima wajibi ali de doni tali che ka wajibi ana amon ba fi abi daga nga chena ek manga na yingalike wallahi aldo dilla kana yinga ko ala pika ka jaga da bama wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali parce que kale ni batte yonga ko kale bien ko babu ko dugula ko ala le pika ka jaga da wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali ere ni anga tuta de bi kuma jugu fo e chenda na fo kira ko afa ko ka aka na fulo be kira ko anta wa maluk li abik ere muye ni bate ibjaga de di bama ma do adama de na fulo kanu bi wani magar ko kuma wi kashi ko de do ban amma sunna mo yere rewde ay to anga nyuma ya koluwi mimba to jaga bo wati rewlu mo yere tsanga jaga ma o ka kandele wallahi wartigi babal mamso amango tabla ka jaga kono wartigi ba tenemso afa bal mamso fakele bakele amango tabla ka jaga kono wartigi ba demso fanda acelala amango tabla ka jaga kono okay akanga fengo yemini jaga tekili nga abe aboli mageladi parce que ale kanga fenge mami kasoro jagate abo o tabla ka jaga de kono donc ale ma perdu parce que mi jaku ya o de kaka o nyenabo jaunde bon neta fati daga de da famamne ngani be ataketi e balma wartigi te munum bolo ya da lu jalabi to sade wartigi be atada balma suruma e wartigi balmate obeyo da do be fendu bolo fendu balma surum bolo fendu ga mashi bolo olu jalabito alaka kilimandama alaka kari de ama soroni munu ni ala no ya ay alaka ndeme ka nyuma ya kula jaga boko ya alaka no ya ama ka jaga boka sori ni madula no fe munu na ka kanka blaka ta duma ni fonne i hakil la fiele ya rabbi alaka no ya ama alaka no ya ama na folotiki hera ma munu be ancela alaka jidi ka anui kuma in korote ko mashita bokoyi do ba bokoyi wallahi na fulu ku be jamana in kaya usebebe jagabo ma ko mu sebebe selima tukumina sa yelema kabi samana yelema mana sunya ubi ko jete bodamne udu fa sara ko de ne ala sunam ala ka blaw ko ma mizanna a kelima no ya mamunu ma fulo ya rabbi ala ka no ya numa ala ka kari di anuma ala ka boda kanui ala ka nu tulomagien anga jamana ala ka baski ala ka here do akono ala ka anhine do nyona ala ka anti do nyona
gele ko mun be jamana kono ya rabbi ala ku wuli fitne ko mun ba kono ya rabbi ala ku duga ala ka ala hera mo blanguna anjela ma hera mo ya rabbi ala ku lu suwanti ka blanga nyamo yala ala ka mo blanguna jamana hinebe mamununa ala ka mo blanguna ladriya ngania be mamununa ala ka mo blanguna here natabe mamununa ka se jamana ima ya rabbi ala ko mo suwanti ni yoro yini nawni yere yini nawni yere korotalaw ya rabbi ala ka doanuche ala ka kishu toroma ala ka jamana kishu toroma ma be jamana ino fe ninzein ka mara ire ka mara ikadimbe ka mara ire ka jamana kelle murubay ka a shori kono ala ka mo mangoya ala ku ko ya mowi sababu duni fanga che halni ala bu fa ala ku fa beka I hakilito ni ndo wulade parce que ni na turaka folo ni zein ni anga fanga ko kwantara be ma façon do bolo ni zein o ma ambe de bil limania saka anzigi msuru kono ka limania anga dugo de ke kwe ma na ches abafika na ninga na mungana mu de jamana ma alaka do ni fama ya che alaka na no yawi fama ya bisoro ni sirawo sirai alaka no sira no yawi umanu chesiri chugo halnu ye campagne ke ka gagne ala ku fa ya nu sigi do kasi وما ذلك على الله بعزيز وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إن أنت دعاء كي بسرانيا دبي غنيا دفالي دبي غنيا فالي والميسي بيسي موافقين